Balimao Anyakuma, très urgent et très sérieux depuis Sévaré Mokti, Mali. Aujourd'hui, c'est samedi 22 avril 2023. Maliens, terroristes ont attaqué de quai, qu'a attaqué, qu'a préparé, mais alhamdoulilah, anga surasu bora ka a bela jeli repoussé. Attaqué kerato jume, que c'est des kamikazes à la voiture piégée qui auraient visé la gendarmerie, la garde nationale et l'aéroport de Sévaré aux environs de 5 h du matin. Les kamikazes ont infiltré, visé les avions au niveau de l'aéroport. 3 fortes détonations auraient été entendues vers 5 h 30, entre 5 h 30 et 5 h 35 et 6 h 5 minutes, suivi de tirs nourris. Une riposte des forces armées maliennes aurait permis de neutraliser beaucoup de terroristes et repousser d'autres, et les arrestations sont en cours. Donc, arrestation bekake, ou kumbe fait un avion mounumambolo, ambeka nisondia, que l'armée malienne monte en puissance, ou kumbe fait kode kambolo, c'est-à-dire que ko kambolo woro sambali, alhamdoulilah, Mali surasu wula, ou ye barabao ke, vraiment, ambe Sévaré kaw fana fo Maliens kodo kera mu ñogoma deli ka ke Mali mu depuis katika ma fanyena ngo terroriste ye mu u kumbe fe ka tanga avion de ci Sévaré parce que wara nga basiba be Sévaré donc Mokti kaw de bora kenema Sévaré kaw de bora ka fara surasu ka ameni ou be ka terroriste ñini ou ye terroriste bade mene anga armée de l'air les hélicoptères les drones ou be ka ratissage ke to be ka ratissage ke o to la Malien si kera découragé, Malien si kera djugu munu beka manamanaka munu fo, akara bi djugu ka manamanaka on konana de. Wallahi armée beka koda nunu kambi. Garange ma munda baguluka. Angana don piège si kono. La défense, l'article 22 de la Constitution malienne dit que la défense de la patrie est un devoir pour tous les citoyens. Mais Moktika ou Sévaré ou Aouyo Irabi. Bravo. Malien, quoi il m'a bali bide. Ratissasou be sena. Maintenant, imagine do fana boko ira bela jena ambe jaka imagine na de ñogo fe amba fo bela jena muko shikana décourager anganga armée kokoroma du anganga armée deme ni bara ni janfa jugu bade anya fo angena sawo sam nango kambe ministre moko gen ataku be chaya donc c'est fait exprès na frako anga présidentiel moko do kumbe voyager la ko saya bora okula c'est ça tukunu be ataku de be ka chaya ou bola ou la ka couler depuis te ka foudala et puis même comment faut ongena ni attaquer d'abord kamadi ta population jatre ta armée malienne ka saboté malheureusement a bekera échec parce que anga surasu sigilente awa malien don fana sigilente awa baraw be sena awa ratisasu be kake billahi bonne nouvelle be na bo hala teme anu de fo bela jelingena on va dire que l'armée malienne a montré qu'aujourd'hui qu'elle existe avion be ça fait maintenant imagine bela jele bo kayira aula terroristes nana mobili fefena ou be ka do ere fana nyini aradaru yaira irisiw fana ye attaque do munu infiltrer la ka do Sévaré aéroport konana irisiw yolu bela jele repousser ay kuma la mede ou ye attaque préparer ntendu kawla de ou yo nyasi yoro stratégique badeni la ou kuma fe ka tieni yere de do ankun doka mobili bom do ye bom do ka mobili kono mais bomu ma se ka ti donc population yere de bolembe c'est-à-dire duguladenw yere de bolembe duguladenw yere mogo do yere minere ou be ka tigi ci donc mena yoro bo ka yira aw bela jelena population civile de be ka bobi malien ou ye mogo baden ke irisu fana ye do mine Sévaré aéroport la parce que irisu ka surasu munu be ka deme olu baden ne be Sévaré fanfɛ yɔrɔ la donc u tara ka attaque ke alhamdoulilah non seulement anga armée anga drone anga hélicoptère anga avion de chasse a bébé la maga la sanfɛla la en même temps aussi Mali ni Soudan te kelen de marfa cika bolé tellement malien ja jora ni kafiriya konna ni kafiriya kombe ka ke Mali contrôle malien yɛrɛ te ka srambli katika ye ɲɔgɔnna si de kɛ utara kati attaquer mi katika be bora ka terroristes mena ku ciu kumeni ku fa awa Sévaré kaw olu fana bora ko nan bɛ sa awa an bɛ anga armée de kɔ. On va dire bravo à la population de Mokti, de Sévaré et de Kona. Malion a imagé combien d'années il wallahi aw kana paniquer, wallahi aw kana décourager. Konya dunu gorobatola koni djembe faratorate ko bara blatola do. Ne se wutu ngara bena imagé boka ira awla. Aw na nga jangan imagé la de ñongo fe. Ni dabali banko ni afu. Voilà ni ali
Voilà. Nous, où est terroriste dans les ménades. Aba, à quête de. N'était sur de Bora, la population civile qui est sortie à Meni pour attraper les terroristes. La population civile du jamais vu. Jamana Baoula, ni terroriste ko kuma fora be jabe tige bebe de igaso kono. Mais non, population civile fora. A fora ko terroriste kumbo. Moktika be Bora, Moktika ou alaka baraka du aula. Sevareka ou alaka baraka du aula. Auka mogo de jama de bole me ka fara arme kan bi. Non, aye malien dusu donné ce que tu m'as konabi. Wallahi, aye yere wolo de, aye horondi, avec a yirakabe sa façon no fait. Alaka barka du aula. Malien katika de folofolo nike. Katika bora. Utara kati ataka de mo de fa flalaw. Katika be bora kubine. Ku nyenama menewe koda ou kangarange mamunda bagoloka. Awa sevareka ou de farabole. Le peuple malien est un peuple digne. Le peuple malien est un peuple intègre. Le peuple malien est un vrai patriote. Malien aounine angadje angalaje nyonga fetukuni. Population civile de kata terroriste mene kadi surasuma. Aounine angalaje. Bravo à la population de Sévaré qui est sortie attraper les terroristes. Ah non, aye tchewi, aye sunjata soudi, aye sunjata shidi. Wallahi ala anga nyorla me. Agno de fo malien chi kana paniquer ni en ko banende ye. Au chi kana paniquer. Wallahi, il y a une victoire de terroristes au contrôle. Parce que man, ministre ka mandat est renouvelé au Watini Sera. Attaque ou betchaya, ou betchenu do. Mais le Mali va s'en sortir. Malien, wallahi, anganteke di nyogoma. Malien, billahi, Mali, koura mi fora, o debe ka jobi. On dit bravo. Bravo à Sadio Kamara, le ministre de la Défense. Bravo à Modibo Kone, le chef de service des renseignements. Le volume est très bon. Wallahi, ambaoko, aye tau tola. Amouni yo sorasi, nyambo ye. Ambe Sadio Kamara ani Modibo Kone ambao fou au mounou renseignement ni surasou ka fait un coup là. Vraiment bravo à vous deux et bravo au président Assimi aussi. Malion o temene ko fait ka bala tukuni. Anga armée de l'air, anga surasou ka avion be ka tasuma daouka awere kanga armée ka anye ni image est bon, c'est à vérifier aussi parce que ni ko be ka ke mais ni image mu gira aula ni e tien rere. Mais la image flana mi gira aula. Ambo la tenyo fait ntado nanga soro mal donde parce que il faut ngo roni foka daga parce que mo ba de ya chima mais tiens ne ngane ba fo ngo malido au na nga naje anga avion ne be ka jigi terroriste ka malien ka filmer yere ala du jamais vu au na nga la tenyo fait mais nyo de fo c'est à vérifier aussi anga nyoro la je. Donc, Malien, go, baradi bana. Et puis, maintenant, révélation bado fana kaouye. Ou kelengani attaqué ou ke, ou kumbe fait kanga avion de attaqué. Comme on m'a au boulot si ça. Ou boula, terroso boula kata kona. Terroso kunga renforcer l'endo. Terroso ka renfort baden de kumbe kona yoro dola. Anga armée de, moulibo kone di silento. Ko alo Sadio Kamara. Quand j'ai le contrôle total, moi je connais des téléphones qui Sadio Kamara ma. Quand alors Sadio Kamara, quand la situation est sous contrôle, quand alega aradar, moi je connais que Sadio Kamara ma. Quand allo, quand alega aradar do flenimi, quand alega aradar boraka ira ka foko terusu bade ne fana fle. Ou jaman bade borante de gaulade. Anta bora ou anta do terusu bora sans feu ou bora klebi feu. Terusu bade de bora. Comme nane aranforo were tukuni anga avion. Anga hélicoptère ou anga fait comme on appelle là anga aradar ou a activer les bébés irisu ere
yaro irisu ka surasi bare ne be sebare aéroport la irisu fana ye tege da chamanka Modibo Kone yɛrɛ do yoro yira Sadio Camara la Sadio Camara ye avion na wuli ko bara bana 6 barabla 600 c'est la fête au village après la pluie c'est le beau temps aw ne anga je anga oro fana kala ka tila ka ɲɛfɔ an ɲɛna bara ma ba ali bide aratissage be sena terusu u anéantira Smoke ka bɛɛ bɔra Sebare ka bɛɛ bɔra u ye timbalida terusu kan u ye bugɔlida terusu kan u y'u bɛɛ lajɛlen ka bɛɛ gɛn ka bɔ yen aratissage de bɛ sen na terusu yɛrɛ bɛ ka boli ka taa burusi kɔnɔ mɔgɔw de bɛ ka fara Mali sɔrɔsiw ani population civile bɛɛ de cɛkɔrɔba fara denmisɛnnin kan bɛɛ de wulila ka fara sɔrɔsiw kan ko Mali tɛ fugari jamana ye dɛ n b'o fɔ a ɲɛna dɛ minnu bɛ ka Mali tɔgɔ tiɲɛ maliyɛn yɛrɛ yɛrɛw tɛ n b'o fana fɔ a ɲɛna minnu bɛ ka nisɔndiya k'an ka kanw cira maliyɛnw tɛ dɛ maliyɛn halalaw tɛ dɛ n b'o fɔ a ɲɛna dɛ maliyɛn halala fɛn fɛn i bɛ wuli b'i ka jamana défend i kana kɛ Asimi fɛ mais k'i faso fɛ parce que terroriste bɛ bɛɛ de faga terroriste tɛ taga ɲɛsin Asimi somɔgɔ dɔ ma u bɛ ɲɛsin maliyɛn denw de ma e somɔgɔ b'o la ne somɔgɔ b'o la ne ko k'e tɛ Asimi fɛ k'e bɛ ba i fa jamana la o y'a yira k'a fɔ e yɛrɛ tɛ yɛrɛ i ka duguladen yɛrɛ vrai o tɛ tiɲɛ ye donc k'o ɲɛfɔ maliyɛn den bɛɛ lajɛlen na o images fana bɛ yan nɔ an bɛ n'o fɔ aw ɲɛna u bolila terroriste ka renfort min tun bɛ u ye renfort de préparer tuguni k'u bɛ na tuguni maliyɛnw o kɛra yɔrɔnin min na dɔrɔn an ka sɔrɔsiw wulila aratissage de bɛ sen na sisan nɔ la situation est sous contrôle ka ɲɛfɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna situation bɛ sous contrôle la an bɛ yɔrɔ min na ko bi c'est vrai il y a eu des dégâts donc ka ɲɛfɔ bɛɛ lajɛlen na donc n bɛna nin yɔrɔ fana bɔ ka yira aw la k'a fɔ u ye tiɲɛni dɔw kɛ o ye tiɲɛ de et puis n bɛ tila ka complot dɔ ɲɛfɔ maliyɛnw ɲɛna complot filanan ye jumɛn ye k'a fɔ maliyɛnw ɲɛna an b'a ɲini an ka président Asimi fɛ a kana MINUSMA ka mandat renouveler a ka MINUSMA labila ni mois de juin sera dɔrɔn Asimi ka fɔ ko MINUSMA ka taga ka bɔ an fɛ yen force bɛɛ ka taga ka bɔ an fɛ yen n'a bɔra irisiw la u kana mɔgɔ si reçoit hali alimanw an b'a deli président Asimi fɛ bi ye samedi 22 avril 2023 an b'a ɲini président Asimi fɛ ala n'a kira kama a ka MINUSMA labila ka taga ni MINUSMA ka contrat banna a k'u labila u ka taa u fɛ yen u kana aliman reçoit a tubabu dugu fɛn fɛn bɛ aw k'u si hali u ka jakumaw a y'a bɛɛ gɛn ka bɔ Mali kɔnɔ n bɛ ka tiɲɛ de fɔ aw ɲɛna walayi ala an ye erreur ba de kɛ an ye Faransi gɛn an kun kan ka MINUSMA de gɛn MINUSMA de ye Faransi ye Asimi b'o dɔn ne b'o dɔn bon a ye MINUSMA labila n'an ma MINUSMA gɛn a bɛɛ ni ala cɛ walayi ne ni ala na kira cɛ n'an ye lafiya sɔrɔ a ka si bɔn tɛgɛ kɔnɔ n bɛ ka tiɲɛ de fɔ aw bɛɛ lajɛlen na walayi terroriste ka fɛngɛ comment terroriste ka fɛngɛ a tɔgɔ bɔra u ka complice caman de bɛ ka na commentaire kirikaraw kɛ donc a ɲɛfɔ maliyɛn den bɛɛ lajɛlen na an si kana décourager an k'u dɛmɛ mais an b'a ɲini président Asimi fɛ population b'i kɔ an bɛ deli ala kama MINUSMA labila ka taga an ma erreur kɛ diɲɛ kɔnɔ ka MINUSMA toli to yan nɔ anw ye Faransi gɛn wagati min na an kun kan ka MINUSMA fana gɛn o wagati kelen na malheureusement an ma MINUSMA gɛn an ye MINUSMA to yan an ma hɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔ non seulement rapport mun bɛ kɛ Mali sɔrɔsiw contre la ko Mali sɔrɔsiw bɛ ka civiliw faga MINUSMA de bɛ k'o rapport o kɛ est-ce que maliyɛn den caman b'o kalama filanan fana ye mun ye maliyɛnw ne bɛna kuma dɔ fɔ aw ɲɛna bi a ka bon hakili ma attaque mun kɛra an ka convoi mun kɛra fo Asimi yɛrɛ ka chef de cabinet sara la n bɛna révélation ba de k'aw ye bi dɛ an bɛna révélation ba de k'aw ye bi dɛ k'a fɔ président Asimi n'a bɛ se a ka MINUSMA gɛn depuis sisan ko fila de kɛra o kan ka maliyɛnw na sɔmi ko fɔlɔfɔlɔ ye jumɛn ye bi ye samedi 22 avril 2023 complot fɔlɔfɔlɔ jumɛn kɛra n'o kan ka maliyɛnw na sɔmi attaque kɛra président yɛrɛ bɛ mɔgɔ minnu bila ka taa forage sen attaque kɛra o mɔgɔ dɔ sara président yɛrɛ Asimi ka chef de cabinet sar'o la o saya kɛlen yanni Mali armée k'o fɔ RFI de fɔlɔ bɔra ka bila mɔgɔ minnu sara RFI de fɔlɔ y'a bila Mali média bɛɛ ɲɛ ka information claire di ne yɛrɛ b'a kalama mais ne ma sɔn k'a fɔ ne t'a dɔn RFI bɔra nin kalama cogo cogo RFI de fɔlɔ y'a bila dɛ ça veut dire que minnu ye Asimi ka chef de cabinet faga Faransi b'a dɔn mɔgɔ minnu y'u faga parce que action kɛra dɔrɔn RFI y'a bila u ye faux communiqués bɛɛ dilan au même moment u bɛ ka taa n ka aéroport fana viser a y'a ye kow tugu cogo ye ɲɔgɔn na bon n'i ye MINUSMA jateminɛ MINUSMA ɲɛmɔgɔ bɛɛ ye français de Ben le cerveau mon petit frère a ye conférence dɔ kɛ a ko Ben le cerveau ko wallahi ko français ka espion bɛ ka don MINUSMA la
u b'u yɛrɛ yɛlɛma k'u kɛ nationalité wɛrɛw ye mais français de don u bɛ bɛn a la u bɛ don Mali kɔnɔ a bɛ kɛ Mali kɔnɔ ko peut-être ko dugu wɛrɛ mɔgɔw don mais français de don hali français finmanw bɛ yen français chinois bɛ yen français sugu bɛɛ bɛ yen u bɛ don français mɔgɔ n'i ko ko français mɔgɔ hakili la ko tubabu bilen de don finman dɔw bɛ wolo u b'olu dilan k'o kɛ espion ye n'a fɔra ko faransi ka espion bɛ yen dɔw bɛ mɔgɔ jɛman ɲini de kɛ mɔgɔ jɛman tɛ dɛ u bɛ hali maliyɛn den dɔw dilan k'u kɛ espion ye awa complot de bɛ Mali contre la c'est un complot très profond donc an bɛ mun ɲɛfɔ an ka ɲɛmɔgɔw ɲɛna a ye MINUSMA labila walayi n'a ma MINUSMA bila n'an ye hɛrɛ sɔrɔ a ka si bɔ n tɛgɛ kɔnɔ aw ka d'an ye kojugu a ye fɛɛrɛ kɛ MINUSMA ka labila ka taa ka bɔ an ka dugu la complot kɛra ka président yɛrɛ ka chef de cabinet faga o ma tɛmɛ an ma tila o su donni na u taara an ka aéroport fana kama et puis attaques bɛ ka multiplier san o san ni MINUSMA ka contrat kan ka renouveler attaques bɛ multiplier fan bɛɛ Moptikaw bɔra ni Mali yɛrɛ tɛ ni ye nin kɛ jamanaba dɔw ye a jamana kɔnɔ dɔ si tɛ bɔ kɛnɛ ma Soudan armée fila bɛ ka ɲɔgɔn gosi Soudan ka bɛɛ donna so kɔnɔ chouette marifa cikan bɛ bɔ dugu dɔ la duguladen bɛɛ bɛ to so kɔnɔ kɔngɔ b'u faga mais marifa cikan de bɛ maliyɛn na wuli sinɔgɔ la ka maliyɛn yɛrɛ bɔ ko n'a bɛ sa a bɛ sa o de tubabu dabali ban n'i y'a ye Mali ma se ka tila n'i y'a ye terroristes ma se ka se Mali la ka Mali yɛrɛ bɛɛ lajɛlen détruire parce que maliyɛnw aw ka wuli ka jɔ b'a la bilahi n b'aw fo Katikaw Kidalikaw Kayikaw Moptikaw Sevarekaw bilahi talahi ala ka barika don aw la aw de bɛ ka wuli ka nin kɛ a y'a yira k'aw ye sɔrɔsiw de a y'a yira ko la défense de la patrie est un devoir pour tous les dignes fils du Mali vous êtes des vrais patriotes aw y'aw faw den de bilahi ala ka barika don aw la donc an ka continuer nin sira kelen fɛ an bɛ mun ɲɛfɔ président ɲɛna a ka MINUSMA labila président yɛrɛ ka chef de cabinet parce que n'i y'u to u bɛ mɔnɛ don i la quoi n'i y'u to bi la u bɛ mɔnɛ don i la donc bɛɛ lajɛlen ka bɔ le 28 yanni n ka bɔ vidéo la an b'a ɲini bɛɛ fɛ bɛɛ ka bɔ le 28 an ka MINUSMA labila an ka fɔ ko MINUSMA ka taga k'a donni jigira pacifiquement pas de violence an ye erreur kelen mun k'an ka diɲɛlatigɛ la o ye ka faransi ka barikani gɛn ka MINUSMA to yan tiɲɛ na an ma erreur kɛ ka tɛmɛ an kan maintenant don la n'i y'a ye tuguni n k'aw ka karamɔgɔ kɛlɛ ninnu dabila a y'o yɔrɔ lamɛn dɛ yarɔ n y'a fɔ an na wagati dɔ la n k'an ka sen bɔ an ka Bamakɔ sumaya à chaque fois n'an yɛrɛ ma ɲɔgɔn kɛlɛ daminɛ Bamakɔ kɔnɔna na terroristes bɛ confiance sɔrɔ u b'a dɔn ja maliyɛnw yɛrɛ bɛnnen tɛ o e m'a ye ni karamɔgɔ bɛ kɛlɛ la ani yan bɛ an bɛ ɲina terroristes kɔ wagati o wagati u bɛ tiɲɛni fana don an kun ko fila de bɛ k'an sɔrɔ an bɛ mankan ci la Bamakɔ kɔnɔ Aïdara nin fɔ yan fɛ Maï Ouattara nin fɔ yan fɛ président yɛrɛ de kan ka ninnu wele k'u lasigi ka kɛlɛ fɔ ka ban an ka ɲɛsin terroristes ma an ka Kidali libérer n'an m'o kɛ walahi an bɛ Mali bɛ bɔ an bolo n'an ma ɲina Bamakɔ kɔ yɔrɔ bi bɛɛ ɲinana Aïdara kɔ yɔrɔ bi bɛɛ ɲinana Maï Ouattara kɔ yɔrɔ bi bɛɛ ɲinana bɛɛ ɲɛsinnen tɛ yan fɛ bon u bɛ nin de kan na kuma bɛɛ u b'an bila u bɛ kɛlɛ créer an yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ ka tila ka na don nin ko ninnu na donc an bɛ dugawu kɛ président ye ala ka barika don fanga in na an bɛɛ ka bɔ le 28 juma bɛ nalen maliyɛn bɛɛ lajɛlen ka bɔ an k'a fɔ ko MINUSMA ka taa ka bɔ an ka dugu la n'an ma MINUSMA gɛn n'an ye lafiya sɔrɔ a kun bɛ bɔ wulu la ka bɔ na an bɛ taa tuguni yanni an ka bɔ vidéo la maliyɛn bɛɛ lajɛlen ka bɔ le 28 pacifiquement ko MINUSMA ka taa ka bɔ Mali kɔnɔ o ye ne ka conseil ye bɛɛ ka bɔ le 28 n'o bɛ bɛn juma ma n'i ma fili maliyɛn bɛɛ ka bɔ an k'a fɔ ko MINUSMA ka taa pacifiquement pas de violence an b'o fɔ maliyɛn den bɛɛ lajɛlen ka bɔ wele de forte changement ka wele b'o la bɛɛ lajɛlen de bɛ wele bɛɛ ka bɔ dɛ mɔgɔ si kana to so pacifiquement an tɛ violence fɛ dɛ o yɔrɔ tɛmɛnen kɔfɛ ka b'a la yanni an ka bɔ vidéo la an ka sirifukɛ kabako fura tigi comment on appelle Cherif Tiame Aïdara Cheikh Cherif Tiame Aïdara kabako fura tigi kɔnɔdimi b'i la ɛrɛndimi b'i la diabète b'i la i mana Cherif Tiame Aïdara ka fura ta i ka bana bɛɛ ban a ka numéro 78 78 03 03 an bɛ Mali karamɔgɔba bɛɛ lajɛlen fɔ an bɛ Buye Aïdara fɔ Acherifu Sirafa ala k'i mɛn kɔrɔ maliyɛn bɛɛ lajɛlen sanbe ala ka kɛ to ɲinɛ n'o kɔ dɛ n man ka daminɛ ni sanbe de aw bɛɛ lajɛlen sanbe ala ka san aw fatigiyala aw batigiyala ɲinan ko san 500 an ka bɛɛ seli ɲɔgɔn fɛ ala ka kɛ hɛrɛ ye ala ka to Asimi ka to an kunna fo 2060 n'Asimi kɔrɔla kuma min na an b'a di mɔgɔ wɛrɛ ma mɔgɔ si kana bi jugu ka pièce kɔnɔ dɛ donc o de kun don maliyɛnw aw bɛɛ lajɛlen sanbe ala ka hɛrɛ kɛ maliyɛn den bɛɛ lajɛlen ye donc que Dieu bénisse le Mali o de kun don maliyɛnw ciao ciao an bɛ yɛrɛ
Ambe Ousmane Seri Manan Aïdara fo, ambe Bouye Aïdara fo, ambe Ousmane Seri Manan Aïdara fo, ambe Maïn Ouattara fo, ambe Imam Diko fo, Mali chrétien, Mali Somao, Mali Donso, anga foli ba bela djeli ambe kan tege di nyogoma, anga wuli anga ba Mali ba sauvé au de Kundo. On est très fiers de l'armée malienne, on est très fiers de vraiment de tous les dignes fils du Mali. Mokti Kao Amba fo, que Dieu bénisse le Mali.